Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Et mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on peut tu dis ça. Ah, on met EduX là. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate Jamonyese, bien turcolade Madela Koi, Fiau, Foacastro, Ie Banani Cardon, Cardona Cari, Mimica Sabaga Dangarika, Armadeka Yenamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin, Fiau, Foacastro, Ie la Colson Master, Affair Okoro, École de santé Kaladiata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Calabangura. 20 000 santé para Mayesa, Nimbera de Beke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en Bologigi, formation de qualité, doctorat Siraka, même si c'est Galoka fort, au démission de Foutna Yelenye, au plat de Lebekala, ni Lacolso Dagabana Nuna, ou Bolofaro de Flani, cycle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation au coffre, aide-soignant, catapara matronica. Nimpala de l'Edesledo, École de santé Kalatana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorilla. Aïwa, la collection, Annie la collection des hommes, Aya Sefa Jona, Aka la collection Inzagare, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Plan vers Calabanguraya, Hôtel Wasulu Coffre de Joy, Walikele Negaturu Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kalan kalan, kalan ye siniyasi. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaw fey. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya. Maakɔrɔw k'olu fana dege bolla bara la fɔmni waati jan. O bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ, maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege, menuisier dege, plomberie, sanitaire, peinture bâtiment, menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ, sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛ lamɔ, i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen. U ma dan o ma min ye machiniste, agricole, carrelage ka taa se staff ni décoration ma, ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ, sabula npogotigi caman bɛ yen u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min. N'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma, a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam, yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ, tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la, walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96. Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye, CFP-KSI ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Dugutigi, ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci.
wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Complexe scolaire le printemps Nyamakoro kurani na ale dayɛlɛla nin waati na denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ n'o ye premier cycle ye ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kango ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen no Ɲamakɔrɔ kurani na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kurani na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année na sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondon ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ
Auni sogoma biye tarataye novembre kalo alet le temps ani fla samba fla ni mugan ani nani anga kunnafoni na kibaruya belebele bena na talika mina sogomada na oye jamana konna na minye kabila tigu ye dugutigu ye olu togala do o nyenamara kunungo Mali fanta ani nani bela jilenfe energy ko geleya ale kuma o chale no wati na sabula fero be ka soro doni nga minye akote ka sega nye soro oye ka fo ka sega essence ko doya ale ni gasoil ko ka nyeshi kurauma kuramu no bo gine ka ofe ale ni tirki ka ni kore ka ye ferero sigi senga ananda do la bi sogomada na tirki ale na nga wulu masiri taba olu ko nga kalan olu damne na ni wati na kiri bangu nga sa nala sona ma minye ma tanikele politique mo tanikele olu ka ko ana dofo ola Etienne Faka bata kata se généralia sangare ma ana dofo numbela jidena ba flabe ka ofe duro ko ni jenna fo kata bampeu ona na chogomi amna na ofana nyefo awye sogoma ina fana farkolo nyeneje minye eglu ye olu ka nga jouer na la sona ma jumado kibara mbe ka soro ka bo Mozambique ka ofe keba ana oluda mautloka aw bela jele aw ni sogoma aw bismillah minye bidoinye alaka heredi aw ni aw bela jele ma keba koyani mami nga sra femba nye mi ya fofo sra onye ko samabe mami nye ngomi ito ojoro nga fien ma wili be bolo koni bi kuna mina nyi adogo kungele ye biye tarata temene Americain ulu yuka jamana kuntigi kura sugandi mamindo keba ma dogolente anya fo nwa me ka nyini nu ke yasa ka donga fo an bo fanye munye akoina bali kutere niye chogorobai sambi olovla ani seyi Donald Trump alete ma dogolenye keba Trump multimilliardaire de do keba dollar la yoro koni o billion de anga sefa kon naw mamindo akada ye akado tarikula akadon jema fe sabula akalla selido sefa yoro ko fo wati akanubaw na sengoromado nobaw ayafu nyena ko aleba fe ka ken nyenema de ye minye Amerique rema de ga president mi nyogona soro ko ale tefale man nazara kana ko le meilleur président ale be fare ka ke le meilleur de mi nyuante Amerique be président na keba mamino abe kuna fondi na fado abe kuna fondi la fanga do waere kuna fondi wane ko ikeba ako ko nyuma fara jugumanga ikabo kuna fondi gafe la dro kono de ko mawbe nyini ko keba aka sigili ko folo la États-Unis ga ofe keba joro ba kun tabulu de ibaro États-Unis wasabulumba belele ba fla de be Sénat ani Chambre des représentants Donald Trump akunye masake yake watimi kadamine samba fla ani talwolo fla la kana bla mugani kelena keba Sénat mawo ukunya genga bo fanga la ko fo chien fla nga ko kate fanga di de Donald Trump kadamine samba kele ani keme konontoni biolo fla ni sabala na ba fo 1973 keba kana bla samba fla ani mugani etani konontona nominally banani shiri srafe nominally banani kiri srafe ore taraka nyeshi ama Donald Trump mawya la yinukuba fa chien fla nga koko alete sra ka keleke chieka ki jija ka faso kanu minye faso ga taganya ko odikade ale kosebe fanga ye fenye o kada aye nga le sinsina oye wulu masiri tabaw ye no sorra suye ale ni soro nga ko fanga ma to ta ka ma kele koy kibiga fere
yaasa k'a tigi a tigi ja gosi aw ka sigi ka fɔ boloda i ka se k'i ta sɔrɔ. Trump keba maa minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bamananw ko ten n'i bɛ maa wɛrɛ bɛ a ko min ye maaw ye maa minnu n'u tɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u ye misaliw ye o ka d'ale yɛrɛ ye kosɛbɛ. O maa fɔlɔ ye jɔnni ye Vladimir Putin ale ni Kim Jong Un wa ale fɛlen bɛ dɔrɔn de ye jamanakuntigi ye keba kabini diɲɛ gɛrɛba banna n'o ye Américain président ye min ka ci yɛrɛ sɔrɔ Corée du Nord koyi 1963 kɛlɛw tɛmɛnen kɔfɛ wa min ye ale fana kelen pe de ye États-Unis président ye min ko a bɛ Jérusalem lakodɔn i n'a fɔ Israël faaba wa a ma d'aw ma dɛ Américain ka lasigidenso a y'a yɛlɛma ye. Donald Trump a kelen filɛ ka se min sɔrɔ nin ye keba a ko fanga se tɛ danaya se don ladiriya se don waleɲumandɔn caman bɛ a la wa min ye keba Américain fɛ yen maa ti ta ko saba kɛ dɛ ale filɛ min na nin ye n'a tilar'o la u b'a fɔ a ma de sa ko e kɔni e ka président ɲini kɔni o y'o bannen nin ye. Donald Trump nin y'a ta ko filanan ye san 4 dɔrɔn fɔlɔ ni filanan ni ɲɔgɔn cɛ wa keba zein ani fanga nana dɛ. I b'o dɔn min fɛ Chambre des représentants ale ni Sénat a ka mɔgɔw ka ca ye wa Amérique sariya la keba a bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔna na fo san 2 sabula olu fɛ yen min ye Chambre des représentants ni Sénat ye keba o maaw bɛ lakurakuraya n'i ka fanga sigi ye san 2 sɔrɔ k'a lajɛ jamanadenw n'a sɔrɔ u ka danaya bɛ o mɔgɔw de kan hali bi e kɔni bɛ to jamanakuntigiya la nka yan'o cɛ fanga bɛ Trump la bi dɛ keba parce que maa minnu bɛ yen k'u y'ale ta u m'ale dɔrɔn ta koyi u ye Sénat fana ta ka d'a ma ka Chambre des représentants fana ta ka d'a ma. Nin ko in kɔlɔlɔ walima nafa bɛ se ka kɛ mun ye farafinna bolo bi san 2 kɔni b'an bolo sabula fangaba bɛ Trump la nka keba Trump ka jate la farafinna tɛ yen koyi. Union européenne ni OTAN nin waati in na olu kɔni tɔnsi wulilen don ka jɔ kaki sabula u t'a dɔn u bɛna sɔrɔ bɔ yɔrɔ jumɛn yaasa ka se ka u mago dɔw ɲɛ u tun ye layidu minnu ta ɲɔgɔn ye. Trump dun ye maa ye keba a tɛ yira a tɛ sira wa a ye mun fɔ a b'o kɛ. E m'a ye waati dɔ la k'a to fanga la Faransikaw ka sous-marin 2 a y'o jigin ka bɔ yen pewu k'a kɛ Américains ta ye Australikaw fɛ yen cɛ ma wuli ka bɔ a fan kan. Nin waati in na anw farafinna jamana bɛ se ka mun kɛ o ye yɛlɛmaba minnu b'an bolo an bɛ cɛsiri minnu na an bɛ fɛ ka dangankura minnu ta an ka olu kɛ ka ɲɛ. Keba jamanaw bɛ na wele Trump fɛ jamana minnu ɲɛmaa mana na baara kɛ tilennenya ni ladiriya kan olu de bɛna ye kɛnɛw kan u bɛ se cogo min na k'u ka kumaw fɔ. An kana ɲinɛ koyi Trump ye maa min ye keba maabaw ka d'a ye dɛ. Maa ye maaba ye diɲɛ kɔnɔ a b'o lakodɔn min ye Union européenne ye ale kɔni fanga bɛna bin kosɛbɛ sabula Trump a b'a dɔn k'a fɔ ko olu fana sɛmɛnen don États-Unis na u ka ko caman bɛ u b'o kɛ k'o bɛrɛbɛn États-Unis ma min ye européen ye olu nunsu wulilen don nin waati na cogo min na u fana bɛna ɲini de sa ka dɛmɛw sɔrɔ yaasa ka kɛ lamɛrikaw bolokɔnɔ maa ye keba o dun ma nɔgɔn. I b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ yen bi Trump yɛrɛ ka kuma ye min ye diɲɛ tun bɛ ye cogo min na keba k'a fɔ ko jɛkuluba kelen o ka sigi ka diɲɛ mara ka diɲɛ jamana bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Trump ko k'o ti ko ye ko fo ka o falen sabula deuxième guerre mondiale bannen kɔfɛ o fɛɛrɛ minnu sigira sen kan olu y'u danw yira diɲɛ kɔnɔna na bi diɲɛ ka kɛ kulukulu ka sigi minnu bɛ se k'u yɛrɛ kɛ wa keba a ma dan o ma koyi. Trump ka campagne jɛkulu kɔnɔna na Stefania o b'a kɔnɔ min ye Tom Homan ye ka taa se Suzy Wiles ma ninnu bɛɛ lajɛlen de ko sa ko deuxième guerre mondiale kɔfɛ ko fɛɛrɛ min sigira diɲɛ kɔnɔ ko k'a falen wa u bɛ ka baara kɛ a ka Trump ye o de la a kɔni bɛna mun kɛ keba Chinois olu ni nanzaralakaw u ka minɛn minnu bɛ taa feere États-Unis a bɛna taxe sigi a kan dɛ. Taxe mana sigi a kan o b'a to olu bɛna minɛn minnu san anw fɛ yan n'o ye matière première ye an fana k'an kantigɛ da o kan an kana to an taw ka taa ten sabula Trump ka madame min filɛ nin ye filanan ni laban ye nka a ka mandat fɔlɔ senfɛ
a kungo ko farafina yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo di farafina bɛ se ka taa ɲɛ cogo di ko ka bɔ geribuya ni tɛgɛja in na ka baara kɛ a yɛrɛ ka nafaw k'olu sɔrɔ ko ale bɛ min fɛ a kun ye min sigi sen kan o ye keba k'a fɔ de farafina jamanaw yan'aw k'aw bolo jan kuma bɛɛ yan'aw ka taa geribu palanw jɔ kuma bɛɛ fɛn minnu b'aw bolo dɛ a y'olu dilan ka ɲɛ aw k'u feere sɔngɔw la sɔngɔ minnu b'a to aw yɛrɛ bɛ se ka yiriwa o de sen fɛ sa a y'a yira k'a fɔ ko farafina kan ka bonya farafina mago tɛ jaga la a mago tɛ ka taa i kun siɲɛ maa ye a bɛ baara min kɛ dɛ o tɔnɔ k'o ka d'a ma Trump ma d'aw ma a ye fɛɛrɛw sigi sen kan keba i b'a kalama ko Trump ka waati la ko k'a tɛ dɔrɔmɛ kelen don G5 Sahel la a ko papa ka pɔpɔrɔ su a t'a d'u ma ko G5 Sahel ɲɔgɔnna ko lankolon ko kuntan tɛ yen a ma sɔn a la wa Trump i b'a dɔn ko diɲɛ gɛlɛya o diɲɛ gɛlɛya ka tɔgɔ sɔrɔ o de ka di ale u ye fɛɛrɛ min sigi sen kan n'u b'a fɔ ma ko waati yɛlɛma kun ka sa ko accord de Paris a ko États-Unis tɛ don o la koyi a y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa keba a nalen min filɛ nin ye a kɔlɔlɔ ntan tɛ dɛ maa minnu bɛ yen n'olu dulonnen don UNESCO la k'o bɛ wari di i n'a fɔ Joe Biden tun bɛ k'a kɛ cogo min Trump bɛna na États-Unis wari sama ka bɔ UNESCO la dɛ farafin jamana minnu sɛbɛnnen don UNESCO la n'u bɛ musakabaw sɔrɔ yen a bɛna na dɔgɔya kosɛbɛ sabula min ye Trump ye a ma dogo maa si la nka ko fɛn o fɛn n'i b'a kɛ i b'a nɔrɔ bila u na kuma k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan sisan jateminɛkɛlaw kɛba olu ko cogo di ko don nataw la Donald Trump k'a bɛna maa fɔlɔ min wele k'o ye Putin ye hali n'o y'a sɔrɔ a ma weleli danaya sɔrɔ fɔlɔ a ma a fɔ fɔlɔ n'a sɔrɔ a ye Putin wele n'a ye Putin wele olu ka jamana min ye dollar wari miliyari 300 Union européenne ni États-Unis kɛlen don k'o de bloquer kabini Ukraine kɛlɛ daminɛna ça fait jagobatigi minnu bɛ Irisi la magobatigi minnu bɛ Irisi la n'olu tun bɛ baarabaw kɛ Europe jamanaw la u y'olu de ka comptes bloquer keba olu bɛ sɔrɔ min kɛ u bɛ baara min kɛ États-Unis ni OTAN jamanaw de y'olu bloquer Trump ko ale bɛna ka na o segin Irisi ma nka a bɛna Putin ɲininka e bɛ mun di ne ma o nɔrɔbila la ka taa di États-Unis kaw ma sabula an fana sɔrɔ ko de don ko ni Putin sɔnn'o ma Ukraine ko u bɛna kuma Zelensky fɛ k'a ka baga jigi keba hukumu kɔnɔna na a bɛna fɔ ko Zelensky ye musaka tɛ olu bolo ka d'a ma ka kɛlɛ in kɛ kɛlɛ bɛ yɔrɔ min bi Irisi kɛlen don ka dugu min minɛ o na to Irisi bolo fi sabilillahi i fana ka i wasa don i ka yɔrɔnin min b'i bolo la an ka ko in to tancogo la ni Zelensky ma sɔn k'a na taa ka kɛlɛ musaka ɲini yɔrɔ wɛrɛ jateminɛlikɛlaw ye mun wɛrɛ fana fɔ tuguni k'a bɛna n'a yira k'a fɔ a ka jamanadenw na ko kɛlɛ banbali ko nafa t'a la o de la sa min ye minnu bɛ kɔlɔsili kɛ o ko ni Ala sɔnn'a ma février kalo ni mars kalo nata in kɛba san 2024 k'o bɛna na kɛ Ukraine kɛlɛ mɛnnen senna han bi européens kun b'a surulen don sabula min ye Donald Trump ye a ko ale yɛrɛ bɛna ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiriba kɛ yɔrɔ min na keba o ye arabu dugu minnu bɛ kɛlɛ la Israël Palestine Liban ale ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ko a bɛna na i jija ko ka se ka o kɛlɛ ban ko sabula ale b'a fɛ ka kɛ président ye min ɲɔgɔnna ma sigi États-Unis koyi ko wa ko a fɛɛrɛw b'a bolo a na ko sigi sen kan yaasa nin kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka ban keba an bɛɛ lajɛlen hakili b'a la Donald Trump a ma siga don kelen ka min ye Américains ka sɔrɔdasiw k'olu labɔ Afghanistan kaw fɛ yen Barack Obama kun y'a layidu ta o ma se k'a kɛ o ka fanga banna pewu wa min ye Donald Trump ye bi keba a masurumamaw sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni jateminɛlikɛla minnu bɛ États-Unis kaw fɛ yen u ko sɛbɛn n'o ye décret ye o caman dilannen de b'a ka wagande kɔnɔ n'a ye fanga ta janvier kalo tile 20 a bɛna minnu lawaleya teriya la maaw ka bɔ ka taa États-Unis o bɛ o la min ye sanni feerew ye u ni jamanaw cɛ o b'o la u bɛ musaka mun don diɲɛ fantan naani fɛ o b'o la nka min ye nin sɛbɛn ninnu caman ye keba n'o ye décret fɔlɔw ye ni jamanakuntigi kan k'o ta sabula o ka investiture le 20 janvier ye ko o ma dankɛnɛmaya maa si ye fɔlɔ nka min ye Donald Trump ye
k'an kana an sigi k'a fɔ ko an ka kuntigi don an kana an sigi k'a fɔ diɲɛ ani Américains ka nafa bɛ sɔrɔ mun na basigi ni lafiya kɔnɔna na ko président ne nalo filɛ nin ye min b'a fɛ fana keba ka kɛ président ye min ɲɔgɔnna ma sɔrɔ États-Unis kaw fɛ yen a kɔni bɔlɔlɔ kɔni o y'a ta ye sabula bɔlɔlɔ sira dɔ bɛ yen a tɔgɔ kɔrɔ kun ye Twitter ye nka bi u b'a wele ko X o tigi o n'a ye kalata baara bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa fori keba wa maa caman sigilen don a ka fana k'a fɔ ko kamalen a bɛna na jɔyɔrɔ d'o ma a ka gouvernement kɔnɔna na wa ko denmisɛnnin biɲɛkɛnɛ minnu ma san 45 sɔrɔ olu caman de b'a bolo ale yɛrɛ bɛ 78 na a ka vice président n'o ye Valls o ye 40 ye maaw bɛ k'a fɔ ko ni a nana kɛ cogo dɔ la san 82 a ka fanga ti fori k'a si t'o de la wa ko n'a nana kɛ ko Valls na taa n'a ko tɔ ye keba an kɔni b'a fɛ ka min fɔ bi États-Unis ni farafinna ka ko la États-Unis ni diɲɛ ka ko la Donald Trump ka laɲini an yɛrɛ ye ɲinini minnu kɛ ani an dɛmɛbaga minnu bɛ États-Unis ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Canada olu ye faranga minnu ka an ye o de fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ in kan yan an bɛ Sori Sako fo a bɛ Canada keba olu bɛ jɛkulu belebele de kunna minnu bɛ jateminɛw kɛ k'a dɔn k'a fɔ farafinna yɛrɛ ka hakɛ ye mun ye ni diɲɛ kow bɛ ka sigi sen kan donc an b'u bɛɛ fo caman bɛ olu ko ko olu t'a fɛ u tɔgɔw ka dɔn nka an kɔni bɛ baara kɛ pour que anw ka nafa ye min ye a la an ka se k'o fɔ farafinna ka nafa ye min ye a la an ka se k'o dɔn nin ye an ka sɔgɔmada in na cadeau ye k'a di farafinna président ma keba u k'a dɔn ko min bɛ sen na cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman i yɛrɛ k'i ka kɛ maa ye i ka se ka lamɛn i ka bonya o de b'a to i batigɛ sara o bɛ dɔn an bɛ dan ye. Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco-arabe kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco-arabe kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco-arabe kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondon ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba o kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco-arabe kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco-arabe ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko kura i b'a kalama ko nin ye a kalo damadɔ ye Turkikaw olu ka jɛkulu bɛ n'o o ye société kaniki ye ale kun nana yan ka na baaraw lajɛ Mali fɛ yaasa u n'an ka wolomasiri tɔw bɛ se cogo min na ka baara kɛ minanko ta nasira fɛ drone ni fɛnw sannen kɔfɛ kalan bɛ se ka kɛ cogo min na keba o kalanw olu daminɛna
min ye wolomasiri tabaw kɔni o bɛna dɔ fara u ka dɔnniyaw kan minankura minnu sanna drone n'a tɔw bɛɛ lajɛlen o maramafɛn minnu fana sanna sa yaasa ka se ka olu sigi sen kan min y'an ka wolomasiri taba bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min o baaraw olu bɛ senna nin waati in na min ye wolomasiri tabaw ye Kaniki ale groupe b'a la Bayatare o na kɛ drone tigiw ye kalan in kɔni a bɛna kɛ taabolo caman ye sabula sɔrɔdasi minnu nalen filɛ nin ye ani karamɔgɔ minnu nalen filɛ nin ye seko ni dɔn ka kɛ jamana kɔnɔna lakana ko fana o fana sen bɛ a la min ye an ka force de sécurité n'an ka forces armées ye keba u bɛɛ lajɛlen bɛ nin kalan in kɛ wa waati min fana fɔlen no a la u ma o dantigɛ maa ye maramafɛn minnu kɔni dilanna Turkikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu la baaracogo ɲuman duguw kɔnɔna na maa ba 7 ni ba 8 bɛ se ka lakana cogo min dugu kɔnɔna na ni bingaliw kɛra bɛ se ka kɛ cogo min sow mana taa otage la fɛɛrɛ jumɛn bɛ sigi sen kan min ye dugu kɔnɔnaw lakana cogo ye olu baaraw bɛ se ka kɛ cogo min iralasa k'a fɔ ko kalansen kɔni a ka fisa sabula minan caman bɛ keba ni y'a san fo i ka se ka kalan fana k'a la o b'a musakaw la n'a sansaraw la o na kɛ sababu ye sa an ka wolomasiri tabaw u na jo zen yaasa baaraba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u bɛ se cogo min na k'olu kunbɛli baaraw kɛ ani ka kɛ ni jamana yɛrɛ taabolo ye kununko dugutigiw kabilatigiw min ye chef de fraction ni amow ye olu minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan sa u ye ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la novembre kalo tile 11 o dalen no olu la sa ko k'olu tɔgɔla don ye ko min ye ni maa ninnu ye keba u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye bi an ka jamana ale adamadenya tɔbɔtɔli ko cogo la kalan ani ko faamu min bɛ u yɛrɛ la dɔnniya min bɛ u la u bɛ se k'olu di maaw ma cogo min Mali ale kɔni légitimité n'o o ye an ka dugutigiw n'an ka kabilatigiw n'an ka kafotigiw ye ka taa se tɔnkuntigiw bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ lajɛlen nana Niger o maaw tun bɛ a kɛnɛ kan Burkina Faso olu fana nana min ye Moro n'a b'a ka ciden o tun bɛ kɛnɛ kan Niger jɛkulu min bɛ olu fɛ n'o olu bɛ olu ka laadalatigiw ka ko kunna olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen baro sigi kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra sa o kɛra minisiri kɔrɔ Abdramane Sila fɛ ale ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye fɛɛrɛ ni dawuli min tigɛlen don bi yaasa an yɛrɛ bɛ se ka an yɛrɛ ta cogo min an ka tabiyaw an taabolo an ka adamadenya faamu cogo kana na tunu an na dugutigiw jɔyɔrɔ kun ye mun ye an ka sigidaw kɔnɔna na kamalenkuntigiw kun bɛ taa kun jumɛn kama musokuntigiw min ye alimamiw ye fo ka taa se an ka diinɛtigiw n'an ka bato kɛcogo n'an ka kow ma keba ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min kuma ye tali kɛ o la kɔma segi baaraw olu fana nan da bolo kan sabula min ye ɲɛma minnu nana u fana caman ye laɲini kɛ kɛnɛ kan yaasa min ye nin kɛnɛ in ye a kana dan nin don kelen ma koyi sabula min ye hakililajigi ye o ka ɲi fɛɛrɛ ni dabali dɔw kun sigilen don an ka togodaw la kiiri tigɛcogo nasiraw fɛ furusiritigɛw ta nasiraw fɛ ka se ka kɛlɛw ba maaw ni ɲɔgɔn cɛ o nasiraw fɛ a dɔw bɛ yen bi n'u sera ka wuli ka jɔ u sen kan ko a na kɛ fura ye hali an filɛ jatigɛ wale maaw ka ko mun kɔnɔna nin ye a bɛ se ka dɔgɔya kosɛbɛ ni dugutigiw jɔra u jɔyɔrɔ la n'u fɛɛrɛ dir'u ma u ka se ka u ka baaraw kɛ Bamako ya ɲɔgɔn lajɛ in kɛra cogo min ye an sɔngokaw fɛ yen fana olu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ kununko min ye an sɔngo marabolo kɔnɔna na sa tɔnjɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kabilatigiw tɔgɔ la sigida la ɲɛmaaw olu tɔgɔ la olu bɛɛ lajɛlen nana maa 50 dugutigi la olu tun bɛ yen fraction ɲɛmaaw u bɛɛ lajɛlen nana ka na hakilina falen-falen kɛ hakilina falen-falen bɛ tali kɛ min ye jɛrɛ in yɛrɛ sigikun ye kalanw k'olu kɛ ka kɛ ni an yɛrɛ ka taabolo n'an ka danbecogow ye kuma tun bɛ tali kɛ o la o waleya kelen o de fana kɛra Sangaw olu fana fɛ yen min ye san yɛrɛ gouverneur ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye colonel major Ousmane Sangare ye a y'a yira sa k'a fɔ ko jɔyɔrɔ min bɛ ninnu na bi ko a nafa ka bon kosɛbɛ fɛn caman bɛ yen n'o ye kalanw ye an ye fɛn minnu don an ka maakɔrɔw fɛ an ka taabolo la ko o mana sigi sen kan a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka bɔ ko dɔw la min ye gouverneur ye a ye ninnu fo koyi k'u sɛbɛkɔrɔ fo ka tila ka f'u ɲɛna k'u jija u ka cɛsiri la min ye keba dugutigilakaw fana u dɔnna sa dɛ n'i y'u ye jamana sa u filima tɛ tuguni dɛ kabilatigiw u fana si filima tɛ tuguni an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'alisa ko baara ko k'u jija a la keba dugu dɔ bɛ Bafula bɛ mara la Gasila ale bɛ ale tintila Gasila tintila yen dugu kɔnɔna na sa tasuma kɔni ale ye tiɲɛni kɛ ye dɛ Gasilakaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko dugu min bɛ yen n'o ye tintila ye ni ale yɛrɛ bɛ waliya marabolo kɔnɔna na Bafula bɛ cercle la
dugudenw caman y'a yira sa k'a fɔ ko tasuma banbali dɔ kɔni bolo a ye sa gwa dɔ kɔnɔna na min ye maaw kɔni kun kɛlen don ka tasuma don gwa de kɔnɔ ka taa kungo la ka tasuma to yen tasuma in de walankatalen filɛ nin sa ka taa don sigiɲɔgɔn ninnu fɛ yen ka so bɛɛ lajɛlen jeni kɛba k'a ban tayi min ye foyi tasuma a m'a to koyi a ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jeni k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bugurumugu ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ani wulikajɔw bɛ sen na yaasa nin ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min kɛba kiiri bankun kan cour d'appel bi ale ka kan ka i ta ni bila fɔ politikimɔgɔ maa 11 mun bɛ kaso la olu ka bilaliko hukumu kan u ka lafasapaw an'u ka tɔn maaw caman kɔni u na ye kɛnɛ kan bi cour d'appel la Bamako yaasa ka se k'a dɔn waleya min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ u bɛna bila de wa n'u tɛna bila wa u ka kiiriko bɛna kɛ cogo min sa u bɛ se ka dɔn cogo min na ale cour d'appel kelen kɔnɔna ye keba laɲini tun kɛra Général Yaya Sangare fɛ ko yaasa a bɛ se ka labila cogo min na sabula ale ni maaw fɔra ɲɔgɔn kɔ u y'ale bila k'a bila san 1 kaso la cour d'appel maaw y'a yira k'a fɔ ko a ka to san 1 kaso in na ye ko fo ka taa fori Etienne Fakaba ale ka sɔrɔdonbaw fana tun ye laɲini kɛ yaasa a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min ka segin ka taa sabula nin waati in na a ka musokɔrɔba o fari man di a la denmisɛnninw b'a bolo du fana jigi ye ale de ye bi a ye laɲini kɛ sa a ka sɔrɔdonbaw fɛ yaasa a bɛ se cogo min na ka segin so u ko ko ni Ala sɔnna a ma décembre kalo tile 2 kɛba n'o ye le 2 décembre nata in ye Etienne Fakaba ale fana n'a ta n'a bila dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na keba o don kari tɛmɛnen an ye barosigi kɛ yan ani Ibusi barosigi sen fɛ an balimakɛ dɔ ye weleli kɛ a ko Ibusi kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi sen kan bɛɛ bɛ se ka yelen sɔrɔ cogo min ko ka o baaraw k'olu sinsin k'o dɛmɛ a ye musaka ci ka na ko ka taa yelen san k'a di maaw ma kununko an y'an jura ka koyi Ibusi ka maaw u ye min ja minnu sɔrɔ an k'o yira maaw la. Voilà, toujours lumière pour tous, Ibusi. Aujourd'hui, le 11 novembre 2024, toujours Ambe Djako Tchetimbougou, Anana lumière di Mokodo Maya. Ibusi ka temeli kofe Kassim Traoré ka plateau kan. Mokodo de lumière dendamanama dama kanga di Mogoma munu na kaka. O kosɔn Anana do balimamuso ka yɔrɔ la. A ko k'a b'a ka nisɔndiya yira. Ne ba kuma b'i bolo. Lumière ko in diyara ne ye. Awɔ. Ka da ne denw ka lisɔntan ko ma. Awɔ. N y'o nɔgɔyalen ye. Awɔ. Ne bɛ foli kɛ sotigi mɔgɔw ye. Awɔ. Ibusi ka baara don. Awɔ. Ibusi. Ibusi ka baara don. Awɔ. Ne b'u fo k'u ni ce u ni baara ɲuman. Awɔ. Ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye. Amina yarabi. Ala ka garijɛgɛw sɔrɔ. Ami ami ami. Ami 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 ami. Merci beaucoup. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Lumière pour. Aujourd'hui, le 11 novembre 2024, lumière pour tous Ibusi. Et Ibusi ka temela Kassim Traoré ka plateau kan. O kɔfɛ an kanubaga dɔ ye lumière den dama dama d'an ma k'an k'a di mɔgɔw ma. O ko hukumu kɔnɔna la an sera Kati yan an nana di cɛkɔrɔba ka famille la pour que denmisɛnninw ka leçon talan kama u ka se ka lumière sɔrɔ barisa courant yɛrɛ tɛ yan. Cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ yan k'a b'a ka nisɔndiya yira. Mon père, comment vivez-vous? Ibusi. Ibusi. Awo. Ni bonya ye. Awo. Ala kala ka sa. Ne ka fo ko ala ka sara ka temo ka. Awo. Ala ya don nya ye. Awo. Ani min kaka. Awo. Ala de ba do aw min fɛ. Aw ni ala de se ana de ko me ba do. Awo. Ya rabbi am nya ni ala ala siba kan ko ala ko kawe. Amina rabbi. Ala ka ana magonya. Ala ka ana sutura. Amina rabbi. Nen aw ala kan kisi ajugu toroma. Amina rabbi. Ji an la rabbi ala kan kuna ja. Amina rabbi. Ala kana kuna ko ba shawla. Ala ka sara ni hera. Amina rabbi. Ayen nuso ja ya rabbi ala ka fara nuso ja. Amina rabbi. Yoni Allah taala fa. Amin. Aw ni baraji. Ala ko ala ka sara. Awa. Lumière pour tous Ibusi. Aujourd'hui, le 11 novembre 2024, lumière pour tous Ibusi. Et un de mes bagarres de Ibusi ka passager Kassim Traoré ka plateau kan. O kɔfɛ a ye dɛmɛ di an ma k'an ka lumière dɔw ɲini ko ka di mɔgɔw ma minnu n'a ka kan. An filɛ Djako Tchetimbougou, Kati kɔfɛ Djako Tchetimbougou. An nana don yan. Musokɔrɔba yɛrɛ bɛ yan k'a b'a ka nisɔndiya yira. Kuma b'i bolo. An cɛ ani baraji. Awa. Ni yɛrɛ bɛ mɔdenw na lesɔnta. Awɔ. A bɛ o nɔgɔya kosɛbɛ. Awɔ awɔ awɔ. Ala ka sini kɛnɛ ɲɛma. Amina yarabi. Ala k'a laban. Ami ami ami. Amina yarabi. Ami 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 ami. Ala k'a labaara. Amina yarabi. Lumière pour tous Ibusi.
Ibusi. Merci. Ayiwa an bɛ Ibusi fo ni ŋaniya in na an balima min fana ye musaka ci an ma karido yaasa baara ninnu ka se ka kɛ kunu an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ŋaniya ɲumantigi minnu bɛ yen sa aw bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka Ibusi ka contact dɔn ni minnu b'a fɛ ka dɛmɛ di Ibusi ma yaasa yelen a ka se ka sɔrɔ denmisɛnninw olu bɛ se cogo min na ka lafiya keba o kuranko kelen hukumu kɔnɔna na anw ye baro min sigi énergie ɲɛmɔgɔ dɔ y'a fɔ an ɲɛna k'a jira k'a fɔ ko nin waati in na an b'a fɔ min ma ko éclairage public ko mairie ka ko don olu yɛrɛ ka juru bɛ mairie la ko la donc éclairage public o ye maire de ka ko ye maire de b'o ko ɲɛnabɔ nka keba an yɛrɛ mun la kɔlɔsi sunkalo kɔnɔna na ministre kun bɔra ka taa na anw ye kin dɔw la Mɛdinɛkura ninnu na ko ka lampadaire di mɔgɔw ma keba lampadaire ko in a kɛra cogo di a ko tɔ bɛ cogo di munna lampadaire ma se ka di parce que Ibusi bɛ ka min kɛ nin o fana ye lampadaire kelen de ye an ye kibaruya fana sɔrɔ ko énergie mɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa ka se ka courant san Guinée fɛ da nɔgɔ na 12 courant u b'a da an ma 12 o ko tɛ ka se ka ɲɛnabɔ kun jumɛn na kibaru fana tɛmɛnen kɔfɛ Turkikaw ani Korekaw ninnu bɛɛ lajɛlen nalen don ni courant ye yaasa an bɛ se ka dɔ bɔ taji san na k'a daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ ka taa se a tile 30 ma Laginɛkaw tun ko olu bɛ courant di 14 na an ma an ma se k'a sɔrɔ wa a ko bɛ cogo di pour que an ka bɔ degun in kɔnɔna na wa maa fɔ de fana nalen don ni fɛɛrɛw caman ye an bɛ fɛ k'a dɔn madame le ministre ka bɔli laban ninnu kɔfɛ keba est-ce que a bɛ se ka bɔ bi ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna mun de bɛ courant ko in na an bɛna bɔ a kɔnɔ waati jumɛn degun ye yɔrɔ jumɛnw ye fɛn jumɛnw bɛ yen layidu minnu tara mɔgɔw ye a ko bɛ cogo di n'a bɛ se ka bɔ ka kuma o bɛ diya anw ye kosɛbɛ parce que an ye a ka da tan ka dɛsɛ ɲininkaliw caman de b'an bolo an bɛ fɛ k'a k'a la a ka se ka dayɛlɛ an ka taa kuma fɛ an ka se ka ɲɔgɔn sigi ka kuma parce que k'a mɛn k'a fɔ ko anw bɛ ka taa carburant de san hali bi mɔgɔw bɛ yen olu b'a fɛ ka a feere an ma da nɔgɔman dɔ la n'an ko an tɛ taa Côte d'Ivoire keba Laginɛ dun est-ce que problème b'an n'o cɛ problème b'an ni Turki cɛ a Korekaw problème b'an n'olu cɛ olu kan ka na ni bateau ye bateau minnu bɛna na ni nin fɛn ninnu ye keba donc an k'a lajɛ ministre k'a ka dayɛlɛ ɲininkaliw caman de b'an bolo a ka ɲɛfɔli k'an ye ko ninnu bɛ cogo di panneau minnu bɛ layidu tara maliyɛnw ye k'u bɛna na jɔ u jɔli baaraw bɛ cogo di courant minnu kan ka sa Guinée ni Turki ni Kore fɛ a ko bɛ cogo di mun kɛlen don k'a ɲagami munna halisa an bɛ ka taa wari don gasoil la ka na yelen tɛ ka sɔrɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ hali o don ko burɛmukaw m'a f'i ɲɛna ko olu ka gasoil banna k'olu yɛrɛ y'u bolo fara ɲɔgɔn kan Koro ani yɔrɔ caman donc a k'a lajɛ a ka bɔ ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye gouvernement baara ye o de ye ni ko bɛ kun ka waati min i bɛ bɔ i bɛ ɲɛfɔli kɛ k'a yira mɔgɔw la nin de bɛ nin baara in de kɛra n'o tɛ anw sɛgɛnna ka da tapeli la keba an y'an muɲu nin an kalo 3 an y'an muɲu an ɲɛna ko bɛna na kuma an fɛ mɛ u tɛ ka kuma an fɛ ni ɲininkali ninnu b'an bolo n'a bɛ se ka an bisimila a k'an bisimila an ka kuma fɔ mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kuranko la cogo min na degun ka se ka bɔ jamanadenw kan n'an bɔra yen Kajolokaw keba olu ye fɛɛrɛba de sɔrɔ koyi Kajolo kɔnɔna na baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen service ɲɛmaaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche don ka baro sigi kɛ sa min ye u ka préfet Bakari Joma Jakite ale de ye baarakɛyɔrɔ mɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ bɛ yen k'o ye service baarakɛla ye u ka ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ ka bɔ ɲɔgɔn kalama ka fɛɛrɛw sigi u bɛ se ka baara kɛ cogo min na Kajolo yɛrɛ bɛ lafiya cogo min sabula minnu ye baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔw ye minnu bɛ Kajolo cercle kɔnɔ n'aw tɛ ɲɔgɔn dɔn aw tɛ ɲɔgɔn kalama aw tɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ dugudenw ka laɲiniw bɛ bloqué fo a bɛ taa kɛ degun ye donc préfet a ye nin hakilina min sɔrɔ keba nin ye ko ɲɛnamaba ye nin b'a to degun caman bɛ yen olu kan ka se ka nɔgɔya k'a ko kuncɛtɔ u ye PPVM ladege dɛ ne tɛ tile k'o fɛn ɲɛna han ni ye kɛnɛ o kɛnɛ sigilen kɔni ye k'a ka di musow b'a kɛnɛ ka di n'olu tɛ keba tɛgɛrɛ kan dununkan dunankɛ a tulo ye tulonkalakan de mɛn wɔrɔ langolo ti jɔ vaccination bankasikaw fɛ yen baganmisɛnnin 1,000,000 ani 600 olu kɔni ka bolociw o kɛra k'a fɔ u ka sɔgɔli sa kɛ olu ta kɔni tɛ boloci ye tuguni olu ta ye sɔgɔli de k'u sɔgɔ ni biɲɛ ye baara in a bɛna n'a to sa min ye san 2000 ani k'a daminɛ novembre kalo in na
ka taa se mars kalo san 2024 ma nin bɛna kɛ bangasikaw olu fɛ yen bagan minnu bɛ yen olu ka banaw bɛ se ka ban cogo min waleya in kɔni sigira sen kan Croix-Rouge fɛ a n'a dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ marabolow kɔnɔna ye Mopti yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ Keba Irisilakaw fɛ yen lajɛ min bɛ sen na ye sa n'o ye farafinna ni Irisi ye Mali ale ye AES tɔgɔla kuma ta ye k'a yira min ye Jɔp ye ale ye laseliba kɛ Socikaw fɛ yen a kɔni ko k'a nisɔndiyara ko sabula Irisi ye layidu o layidu ta Keba ko a bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka sira sɔrɔ nin waati in na min ye Jɔp ye a ye laseli kɛ min ye AES degun minnu b'a la maa minnu bɛ ka bɛnbɛnbɛnw kɛ Ukrainikaw ka taa fara jamana wɛrɛw ka sa a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na Ablaye Mayiga ale fana bɛ nin waati in na Arabi Saouditikaw fɛ yen kɔni ale y'a ɲini OCI maaw fɛ sa n'o ye silamɛ tɔnba ye u k'u bolo da ɲɔgɔn kan sa yaasa ka se ka Mali dɛmɛ Mali ye laɲini min kɛ Nations Unies na ka se k'o dɛmɛ a ye foli kɛ u ye fana u ye dɛmɛ min ta Jedakaw fɛ yen octobre kalo tile 26 ka maaw dɛmɛ maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila Lac Tchad ale kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ Mali kɔni jamana ale bɛ baara min na ni waati in na o ye baara ye an bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min mara kɛcogo la baaraw kɛcogo la ko ka taa se wolomasiri tabaw ma min ye jamanadenw yɛrɛ ni bɛ se ka lafiya cogo min a kɔni y'a yira sa k'a fɔ min ye nin kɛnɛ in ye jamanakuntigi n'o ye Asimi ale de kɔni kun welela nka min ye Asimi o y'i wasa don ale la général de division Ablaye Mayiga ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement ale ka se ka na nin kɛnɛ in kan ka na nin ɲɛfɔli ninnu kɛ Keba n'an bɔra yen an tun bɛ yɔrɔ jumɛn Arabie Saoudite tɛ yan an bɛna Suède surɔ olu ka ɲɔgɔn lajɛ so belebeleba min bɛ yen san o san prix dɔ de b'olu fɛ u b'a fɔ ma ko prix Orofs Keba ɲinanta u y'a di Umu Sangare ma Umu Sangare a yɛrɛ ye laselikɛ kɛnɛ k'a ye a ye bonyamasegin kɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko nin jɔnjɔn in diyara ye kosɛbɛ a y'a da u tulo kan ko yanni olu k'ale wele Keba a lamɛn dɛ ko yanni Suèdekaw ka nin prix ko in d'ale tulo kan ko Mali kɔnɔna na ko jamanakuntigi Asimi ko seko ni dɔnko tigila maa 20 ani kɔ ko fana bɛna na jɔnjɔn d'olu ma ko papier bɔra ka ban ko donc k'u ta nana fara dɔ kan ko nka ko nin diyara ye kosɛbɛ a b'u fo wa ko nin y'ale san 35 ale Umu Sangare a bɛ diɲɛ dugu bɛɛ lajɛlen kolonkolon nka jɔnjɔn ka d'a ma farajɛlakaw fɛ yen min ka girin ko nin y'a fɔlɔ ye k'a b'u fo euro wari b'a la ko Keba 50,000 euros an bɛ taa Umu kunbɛn koyi a taara an ɲinama nka an bɛ taa kunbɛn dɛ a bɛ Oslo ni a bɛ Stockholm n'o ye Suède faaba ye jɔnjɔn dira a ma sɔrɔ n'Ala sɔnna ma a ye laseli min kɛ a ka discours wulada in na an n'o fasiri maaw ye Umu Keba n'i ka ja la i t'a dɔn Umu ale tɔgɔ de ko hinɛ Umu de tɔgɔ ye ko hinɛ ale ko a faso de Mali a ko a faso de Mali wallahi a bɛ san damadɔ bɔ an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Keba n'i ka ja mɔgɔ la i bɛ fɛn caman fɔ kan nka i ka gɛrɛ a la bani n'i gɛrɛla la i b'a dɔn ko min b'a dusukun na quoi festival sigilen ni sisan cɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la an b'a fɔ sa k'a fɔ ko min ye nin prix in ye ani yanni Asimi ta didon cɛ parce que o fana médaille ye artiste ba tɛ Mali kɔnɔ bi Keba Asimi ma médaille di min ma o fana don n'Ala sɔnna a ma an na se Umu Sangare ma k'a ɲininka o la o b'a sɔrɔ a nana ka bɔ Oslo Stockholm kaw fɛ yen seko ni dɔnko ta nasira la hali bi marakalakaw fɛ yen sa Kayi mara la min ye association bɛ yen n'o ye marakala ye olu ye lajɛ kɛ lajɛ min bɛ yen sa n'o bɛ kɛ san o san u yɛrɛ ka yɔrɔ la sa n'o ye Kayi kɔnɔna ye nin kalo in tile 9 kɔni festival ba in sigira sen kan yaasa ka bɛn ni kelenya k'o sinsin dugudenw olu bɛ se cogo min na k'u wasa don u faso la ka baaraw kɛ ka se ka ɲɛ u ka jamana ale kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min kɔni ye ɲinanta in ye ka faso kanu don jamanaden na ka faso kanu don maaw la ka se ka baaraw kɛ yaasa min ye tɔnden duguden minnu bɛ kɔ kan olu bɛ se ka sigi ka fɔ ni cɛ fɔ ni kan bɛ kɛ cogo min na ka se ka seko sinsin ko u ka baaraw ye tali kɛ o la n'a sara sa ko san wɛrɛ u nana a tɛrɛ a tako wɛrɛ kɛ yaasa min ye dugudenw ye u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min Mozambique Mali ko maliyɛn minnu bɛ Mozambique Maputo k'u ye wulikajɔ daminɛ yaasa egli ka match min kan ka kɛ n'o o ye juma tɛ de kalo tile 15 tɛ juma de o tɛ ya
Ah, k'a ni Mozambique kan ka jouer. Est-ce que an ninnu de ma fila nin bi kɛ Bamakɔ yan? Aw yɛrɛ ka ze éliminatoire teliyara dɛ. Ou bien an kun tɛ phase préliminaire la de. N t'a a bɛ ka teliya dɛ. Le 19 t'a bannen yan. Mais o ye Coupe d'Afrique ni waati mɛn sa Marɔkaw fɛ yen. A waati kɔni a ka jan. Kiba nin ye sɔgɔmada na kunnafoniw ye. An ye mun sɔrɔ ka di mɔgɔw ma. An b'an ka arajo n'an dɛmɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo. Min ye dugutigiw ka ɲɛmaa ye Bamakɔ kɔnɔna na Seydou Sangare an b'a fo. Bayiba an b'ale fana fo mairie de district kɔnɔna na. An tɛ ɲinɛ Sori Kɛmɛsoko a n'a balima n'a sinjiw bɛɛ lajɛlen. Bamakɔ y'a fɔ kɔna min ye Maraka Samake ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Elhaji Seydou Kourbe Jara k'an b'a fana fo. Colonel Siri Lamine k'a fana fo Ezo kɔnɔna na. Boyina Babi k'ale fana fo Menakakaw fɛ Ibrahima Tunkara Bim Batima a yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan nin waati in na ka bɔ Faransi ka na yan a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati in na. Gawusu Tarawele an b'a fana fo min ye Sori Sako ye ale bɛ Kanadakaw fɛ Isa Konate o bɛ États-Unis Lucas Dakono ale bɛ Houston min ye Jaba Sidibe n'a bɛ Salilakaw ka sigi la an b'a fo Bolekaw olu fɛ yen. Colonel Assa Badialo madame le ministre k'an b'a fana fo ka Siriman Bacili fo monsieur le maire Bayi Jakite k'ale fana fo k'Ablaye Ɲagate fo Madina Jara ale bɛ Atlanta a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen min ye Sidi Babi ye ale ye douanier ye an ka foli bɛ s'a ma Ibrahima Sako k'a fo wɔlɔfɔw fɛ yen. Papisi Diallo ale fana bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen min Amadou Gassama ye o bɛ domaine kɔnɔna na. Jakunba Bako a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen suguba kɔnɔna na k'an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fana fo. Raphaël Mungoro ka foli ta ka ɲɛsin ale ma bureau des enquêtes la. Abdraman Jakite ale fana bɛ bureau des enquêtes la colonel min y'u ka ɲɛmaaba ye sa n'o ye Amadou Sanogo ye bureau des enquêtes ɲɛmaa k'an ka foli bɛ s'a ma. Inspecteur général de douane Amadou Konate k'o fana fo k'a waleɲuman dɔn n'an donna INPS kɔnɔna na sa directeur des ressources humaines na an bɛ Moribo Daɲɔ fo ye Tata fo fana ale INPS bolofara min bɛ sigida 6nan na k'a fana fo Kekuta an b'ale fo ale bɛ douane na Kucalakaw fɛ yen Keba an tɛ ɲinɛ fiyewu an ka kamalen dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye ko Ibrahima a bɛ Kuwait ale i b'a dɔn ko depuis debakɔrɔba ninnu tiledu la a bɛɛ b'ale bolo ne yɛrɛ tun bɛ ka debat dɔ ɲini debakɔrɔlenba dɔ ɲini a b'a bolo dɛ i hakili b'a la an ye MINUSMA patron ba in ta don min sufɛ Bert Conders voilà an tun bɛ ka debat ɲini a b'ale bolo donc o diyara an ye kosɛbɛ parce que an mago bɛ kɔrɔlen ninnu na ni fréquence ko sigira sen kan don o don mɔgɔw tɛ ɲɛnafin yan n'Ala n'a kira sɔnna a ma k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n b'a dɔn i ka pali a bɛ an bɛna foronto ji tobi ka d'i ma o fulaw ne yɛrɛ t'a dɔn fulaw bɛ sirimɛ kɛ sɛ la. Fulaw aw balimakɛ bɛ yan dɛ pali b'a la n t'a dɔn n'a ka fura a ka pali bɛna furakɛ ni min ye sa n'o tɛ kɔni an kɔni ye fura san nka n'a nana clim kɔrɔ dɔrɔn a bɛ yɛrɛyɛrɛ Ala ka tile hɛrɛ d'a ma Ala ka sababu ɲuman k'a ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'a ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala sɔnna a ma.